Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kana na bi dɔnkibaru kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye don min bɛ kɛrɛnkɛrɛnya an fɛ yan nɔ k'a kɛ jolidi don ye o baaraw kurunbɔ karila kalabankorokaw fɛ nɔ an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ don min ni o fana bɛ sigi k'a ɲɛsin sigida maaw ka kɛnɛya sabatili ma o hokumu kɔnɔna na min ye ɲɔgɔn faamuyaw o b'a la ka kɛ kɛnɛya tigilamaaw fɛ waasa ka se ka o don in labɛn an bɛna kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakuru bawo ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na wulikajɔw bɛ sen na waasa joli di o ka se ka yiriwa jamana in kɔni kɔnɔ hokumu kɔnɔna na don min bɛ kɛrɛnkɛrɛnya k'a kɛ taasibila ye k'a kɛ joli di don ye o kɛnɛ sigiko 13 baaraw kɔni kurunbɔ karila kalabankorokaw fɛ yen nɔ min kɔni kɛnɛ kana na an ka jamana kɛnɛya tigilamaw ka taa se maaw ma maa minnu ni olu ka wulikajɔw kɔni ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatili ma diɲɛ kɔnɔna na ni o ye OMS maaw ye k'a fara min ye maa caman kɔni kan bɛɛ de taara ɲɔgɔn sɔrɔ ko kelen kunna o ye mun ye ka se ka maaw kɔni lafaamuya waasa u bɛ se ka wuli u yɛrɛ ye ka se ka taa joli kɔni di joli min ni o bɛ bila kɛrɛfɛ dɔgɔtɔrɔsow la o ka se ka caya waasa maa caman bɛ yen nɔ olu niw bɛ se ka kisi cogoya min na fɛn min ye o de kɔni hokumu kɔnɔna na wulikajɔw kɔni kɛlen don waasa fɛn min ye maaw bɛ se ka faamuya caman sɔrɔ ni ka se ka wuli u yɛrɛ ye ka se ka taa joli di kɛ. Bamakɔ yan nɔ an ka kɛnɛya tigilamaw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ waasa ka se ka hakili jabɔ kɔni kɛ don min ni o bɛ ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna na waasa sigida maaw olu ka kɛnɛya ko ka se ka sabati o kɛnɛ sigiko sabanan o ɲɛbila baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Bamakɔ yan nɔ maaw kɔni kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kɛnɛ in kana na an ka jamana minisiri so min bɛ ni o ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatili ani bunadamadenya yiriwa kɔni ma fɛn min ye minisiri kɔni kumana k'a jira k'a fɔ bondaw ani jɛkulu minnu kɔni bɛ yen ni olu kɛn bɛ ka wuli k'u jɔ waasa jamanadenw olu ka furakɛli ko bɛ se ka sabati cogoya min na a y'u fɔ k'u waliman dɔn ani jɔda min bɛ u la jamana in kɔni kɔnɔna na a y'o dankɛnɛmaya fɛn min ye nin kɛnɛ in kana na a jirala k'a fɔ labɛnw b'a la ka sabati waasa nin don kɔfɔlen a ka se ka ɲɛnamaya a ɲɛnamaya cogo ɲuman na. Don min bɛ ɲɛnamaya ka kɛ farafindenw olu tɔgɔla don ye fɛn min ye o bɛ ɲɛnamaya ka bɛn juin kalo tile 16 ma hokumu kɔnɔna na min ye baɲumankɛtɔn min bɛ ni a bɛ wele ko ODICO olu kɔni wulila k'u cɛ siri waasa ka se ka an ka denmisɛnninakaw kɔkɔrɔma don u bɛ lafiya cogoya min na babuse min taara o de ye ji sanuma ka se ka sanuya ani bɛsɛya k'o dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲinɛn ta in ɲɛnamayali hokumu kɔnɔna na min ye tɔnjɛkulu in ni o ye ODICO ye u sen donna an ka jamana ye kɛnɛ belebeleba min kɔni sigi ka se ka o kɔni kɛnɛ ɲɛnamaya fɛn min ye u sen yera o kɛnɛ in kɔni na o kɛnɛ min ni o ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya tangali ma fɛn min ye nin kɛnɛ in kana na ODICO u kɔni kɛn bɛ ka min bila ɲɛfɛ o de ye denmisɛnninw bɛ se ka lafiya cogoya min na u ka wulikajɔw kɔni ɲɛsinnen don Segu San ani Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ waasa ka se ka fɛn min ye maaninfinw ka lafiya daw ka se ka o ɲini o de kɔni hokumu kɔnɔna na ɲɛgɛn 36 bɔɲɔgɔnko u y'o jɔ ni marabolo kofɔlen ninnu kɔni na ni ka lafaamuyali ta k'a ɲɛsin kalandenw mɔ u bɛ se k'u taalan kɛ bɛsɛya ye cogoya min na fɛn min ye nin wulikajɔ ninnu a bɛ kɛ sababuya ye denmisɛnnin ka se ka kalan kɛ yɔrɔ lafiyalen na den kɛrɛfɛ tɛ yɔrɔ min na ani a tangalen don yɔrɔ min na. Tɔnjɛkulu min ni ale ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin taamadenw mɔ n'an k'o ma ko OIM u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Bamakɔ yan nɔ min kɔni ɲɛsin na tungana taala maa 147 minnu bɔra Niger jamana kan ka na faso Maliba kɔni kɔnɔna na u y'u lafaamuya taabolo min b'a to u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na ka se ka u ka baaraw yiriwa tunga kɔni kɔfɛ hokumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko sɛbɛnfura tɛ min bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la bugunatɛgɛ sɛbɛn a jɔyɔrɔ ye min ye baara in kɔni kɛli la u y'olu kɔni ɲɛfɔ ani sira min kan ka taama waasa n'i ka sɛbɛnfura kɔni tununa ni o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye i ka se ka o kɔni sɔrɔ ko kura
o y'o siraw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ u ye fɛn min ye nin kɛnɛ in kana na maa minnu tɛmɛna nin sira in fɛ ka tɛmɛ olu ye ladilikanw kɔni di u ma waasa u bɔlen kɔ tunga kɔni kɔnɔna na u kana se ka degun ani tɔɔrɔ kɔni sɔrɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra baara hukumu kɔnɔ baara min ni o bɛ ɲɛsin farafina tilebiyanfan jamanaw kɔni mɔ maa minnu bɔra tunga na olu kɔnɔna na ka se ka u dɛmɛ a lawaleyala OIM maaw kɔni fɛ ni Union Européenne ka musaka dɛmɛ ye. Croix-Rouge ye projet dɔ kurunbo kari n'an ko ma ko Crisis Direi ale cercle kɔnɔna na Tɔnbukutu marabolo la projet min ni a kɔni musaka koɲɛw kɔni bɔra Croix-Rouge espagnol maaw kɔni kunna ka taa se Agence Espagnole de Coopération Internationale pour le Développement maaw kɔni ma laɲini ye mun ye ka se ka dugudenw kɔni dɛmɛ u k'u kɔ disi da baloko dɛsɛ ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɔni na nin kɛnɛ in kana na min ye sigida maa ɲɛmaw ka fara dɛmɛbaajɛkulu kɔni kana na o bɛɛ de kɔni jɛra ni ka se ka ni projet belebeleba in kɔni kurunbo kari a kuntala janya o ye kalo 18 bɔɲɔgɔnko ye a nafa bɛna se maa 12 bɔɲɔgɔnko de kɔni mɔ ni ka se ka u dɛmɛ baloko u ka se ka sabati saniya ani jiko ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnɛbɔ fɛn min a kɛkun de ye ka se ka sigida maaw kɔni labɛn u k'u kɔ disi kɔni da gɛlɛyaw la. An ka jamana kunnafoniya kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la diɲɛ tɔnba Nations Unies ka cakɛbondaw ye lasɔmili kɛ ka jira k'a fɔ ko jamana 13 bɛ yen nɔ diɲɛ kurukara kɔnɔna na minnu kɔni ni sɛgɛn kɔni talen don ani kɔngɔjugu k'u sɛgɛrɛ ko o jamana ninnu na min ye Sudan ani Sudan du Sud, Gaza, Yemen, Somali ka taa se Nigeria ma ko ninnu bɛɛ bɛ jamana ninnu kɔni na ko ni dɛmɛ ma ta k'u sɛgɛrɛ fɛn min ye k'u bɛ farati la k'a ɲɛsin kɔngɔ ani minɔgɔ ma. An bɛ taa Sudan jamana na diɲɛ tɔnba Nations Unies u ka cakɛbonda min ka baaraw ɲɛsin bɛ buna adamadenw ka hakɛ tɔbɔtɔli ma u y'a jira k'a fɔ ko drone ka gosili kɛra sababuya ye ka maa 1000 bɔnɛ u ni na jamanaden kan nabilalenw na Sudan jamana kan min ye janvier kalo ani mai kalo cɛ san 2026 ko Sudan kɛlɛ kɔni ye kɛlɛ ye kɛlɛ min ni a tiɲɛni kɔni bonyana buna adamaden kunda ka tɛmɛ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kan an bɛ waati min na ko sisan fɛn min ye ko maa miliyɔn caman de bɛ minnu bɔlen don u sigiyɔrɔw la ni u mago bɛ bunadamadenya dɛmɛ la. An bɛ taa Gazakaw kɔni fɛ yen nɔ min ye bunadamadenya dɛmɛ jɛkulu ye a jira k'a fɔ ko Gaza kɛlɛ ko min ye gɛlɛya kɔni bɛ ka don a kɔnɔna na ka sababuya kɛ jintanya ani gɛlɛya caman kɔni bɛ yen min bɛ balo kɔni bali ka don Gaza kɔni kɔnɔ ani bunadamadenya musakantanya ko nin bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan jamanadenw ko olu tɔɔrɔ bɛ maa caman kɔni b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la. An lamɛnbaaw nin de bɛ dansigi aw ka bidon kibaru la bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ an b'aw fɔ aw ka tulomadali la a y'aw sogolen to an ka fiɲɛ sira la 96 tɔmi fu fiɲɛ suru a bɛ kibaruyaw tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an'an ka bɔlɔlɔ siraw bi ta in lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.